Ye juma ye marisi kalo tile tan san ba fila ni mugan ni saba ye an ka dɔn kibaru waati selen bi dɔn kibaru kɔnɔna la jamana ɲɛma n'o ye mali jamana ɲɛma ye kolonel Assimi Goïta a kɔni ye jɛkulu n'o olu bɔra Niger ka na a ɲɛma minɛlen bɛ maa min fɛ o de ye général Modi ye ka se ka olu yɛrɛ kɔni kunbɛn jamana ɲɛma so yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka fara o kan minisiri min n'ale ka baara bɛnnen bɛ kalafiliw labɛnni ma ni fanga cɛbɔli ma colonel Abdoulaye Maïga ale kɔni ye laseli kɛ kunnafonidilaw olu ɲɛkɔrɔ min bɛ tali kɛ laseli 44 ka kɛ kabini bi jumadonya ye min bɛ tali kɛ kalafili baaraw bɛɛ lajɛlen na an bɛna an da don an ka ɔrɔbali kɔnɔna la ka fara o kan mouvement Ambiko ale ni a ma ɲɛma ka bɛn ni musow tɔgɔla don ye olu yɛrɛ kɔni ma to kɔ u ka baarakɛyɔrɔ dege belebele min bɛ yen nɔ ni o bɛ Sebenikɔrɔ ale yɛrɛ kɔni kolo ka bɛna dayɛlɛ ni baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ka bɛn ni musow tɔgɔla don ye an bɛna an da don an ka ɔrɔbali kɔnɔ ka fara o kan an bɛ taa jamana kɔ ka farafinna farajɛ la n'an ye kibaruya min sɔrɔ an bɛ don n'olu ye ɔrɔbali la. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an ka bakuruba kɔnɔna la jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta ale kɔni ye jɛkulu min n'olu bɔra Niger jamana yɛrɛ kɔni ka na ni a ɲɛ minɛlen bɛ général Modi ni olu yɛrɛ kɔni nana Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ kuma ɲɔgɔnya o kɔni tɛmɛna u ni jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ colonel Assimi Goïta a b'a jira k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya in bɛ boli min bɛ tali kɛ jamana fila ninnu olu cɛla nafa ka se ka bɛn ni basigi n'o ye jamana fila yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fo ka taa se an ka jamana n'o ye tilebiyan fanfɛ jamana yɛrɛ kɔni ye minnu ni olu yɛrɛ kɔni b'u yɛrɛ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka CEDEAO yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kuma ninnu caman a bolila min ye finitigilakaw olu bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma olu yɛrɛ kɔni kɛ cogoya min na Mali ani Niger yɛrɛ kɔni cɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka bɛn ni banbaci wale min bɛ jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa olu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka dankari k'u la. Ka b'o la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kalafili baaraw bɛɛ lajɛlen ma ani fanga cɛbɔli colonel Abdoulaye Maïga laseli 44 ka bɛn ni jumadonya ye marisi kalo tile tan san ba fila ani mugan ani saba kɔni y'o kɛ laseli ninnu kɔnɔna la a bɛ malidenw ka se ka olu ladɔnniya diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen k'o ladɔnniya a bɛ fɔ min ma ko référendum min n'o ye kalafili ɲɛbila baara fɔlɔ min kun kan ka kɛ ayi ani awɔ o min n'o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ ka bɛn ni marisi kalo tile tan ani kɔnɔntɔn ye laseli in kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ o yɛrɛ kɔni o bɔra dɔgɔkɔrɔ bɔli min kɛra dɔgɔkɔrɔ a nana sababu min fɛ a y'i da don olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min bɛ tali kɛ ɛji fo ka taa se kalafili baara tɔw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na bɛnni ma minnu ni olu ma se ka kɛ ka bɛn ni a waati ye o de kama u ye laseli kɛ min b'a jira k'a fɔ ko waati ni kunkurunin u bɛna olu ta ka sɔrɔ ka kalafili baara k'a labɛn. Mali kɔnɔ halisa centre multifonctionnaire Sira Kulibali ale ye sifinnaka ye min ni bon yɛrɛ kɔni tun b'ale la fɛɛrɛw ni dabaliw kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la mouvement Ambiko yɛrɛ kɔni fɛ a bɛ se ka taa jamana kɔ kan cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maroko jamana kan yaasa a bana a bɛ se ka furakɛ cogoya min na nka o yɛrɛ kɔni senfɛ Sira Kulibali ale yɛrɛ kɔni ni binna o senfɛ Sira Kulibali ale ye sifinnaka ye denmisɛn fitinin min ni a yɛrɛ bangena an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la mai kalo tile tan ani saba min n'a kɛra kulukoro yɛrɛ kɔni na o hukumu kɔnɔna kama a bɛ fɔ jɛkulu min ma mouvement Ambiko ale ni a ma ɲɛma Fatumata Batuli Ɲani olu yɛrɛ kɔni ka cakɛda belebele min bɛ ni o ye baara degeyɔrɔ ye wa yaasa min ye Sira Kulibali ale tɔgɔ yɛrɛ kɔni kana tunu diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ye nin cakɛyɔrɔ in ka se ka o tɔgɔ da Sira Kulibali la a kɛra mouvement Ambiko ale ni a ma ɲɛma yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ka bɛn ni musow tɔgɔla don min n'a bɛ fɔ min ma ko 8 marisi u y'a bila o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Sira Kulibali an bɛ dugawu kɛ ala ka lahara sɔn suma ye. Ka b'o la an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire jamana kan u ka jamana ɲɛma ka taa se finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka ɲɛma so yɛrɛ kɔni ma u ni u ka cakɛda min yɛrɛ kɔni bɛ société Cogitec olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yɛrɛ kɔnɔna la finitigilakaw olu ka ɲɛma so u ye fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kan min bɛ tali kɛ jateminɛlikɛla minɛnw ka se ka olu bila u ka jamana dancɛ ninnu na cogoya na min b'a to kɔlɔsi fanga yɛrɛ kɔni bɛ se ka bonya kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni banbaciw yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ ye o dɔ ye min ye u ka kɛlɛkɛminɛ kura minnu yɛrɛ kɔni n'a bɛ fɔ minnu ma ko drone ka se ka olu bila u ka dancɛw la min b'a to jateminɛ yɛrɛ kɔni fanga bɛ bonya cogoya min na an bɛ taa Burkina jamana kan
Burkina olu ka fintigilakaw ye banbaci 112 kɔni ye dankari kɛ olu la wulikajɔ min kɛra u ka fintigilakaw fɛ n'a bɛ fɔ min ma ko force de défense et de sécurité ani u dɛmɛbaaw o dɔ ye n'o ye u ka VDP volontaire pour la défense de la patrie ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni dɛmɛra u ka fintigilakaw minnu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ pankuru baara yɛrɛ kɔni ma nka baara in senfɛ Burkina fintigilaka 15 olu kɔni ni binna Ala ka ɲin'u la maa 4 o joginna Ala ka lafiya da k'u ye. An bɛ taa Chine jamana yɛrɛ kɔni ka olu ka kalafili baaraw tun bɛ sen na jamana ɲɛmaa min b'u kunna n'o ye Xi Jinping ye nin ye ale yɛrɛ kɔni kɛlen u ka jamana ɲɛmaa ye min ye a tako sabanan yɛrɛ kɔni na i b'a ye nin kɔni ɲɔgɔnna si a ma deli ka kɛ u ka jamana yɛrɛ kɔni kan min ye wasabulon kɔnɔna ye maa 3000 ɲɔgɔnna si olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna ka vote Xi Jinping ye yaasa jamana mara a bɛ se k'o kɛ cogoya min na a tako sabanan yɛrɛ kɔni kɔnɔna la maa si den kelen wasabulon yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ni o y'i tɛgɛ kɔrɔta ko ale yɛrɛ kɔni ma jɛnɛ o maa yɛrɛ kɔni ma sɔn nka Chinois jamana yɛrɛ kɔni kan ni kɔni b'a jira k'a fɔ u ka masakɛ min yɛrɛ kɔni bɛ yen bi n'o ye Xi Jinping ye ale yɛrɛ kɔni kɛra masakɛw la masakɛ walima faamaw la faama olu yɛrɛ kɔni ka jamana yɛrɛ kɔni kan ni ne fana bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tugunɲɔgɔn komi n'a b'o o kɛla ni anw ye ni ne fana bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tugunɲɔgɔn komi n'a b'o kɛla ni anw ye a k'o jidi k'o caya an ka jɛw ka se ka olu cari diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ